M5 militants ani yankuma Malien kawo Mali kono ani diaspora mba fe kawo ladonia M5 est point de presse d'aucun bi vendredi novembre kalot le tani saba au point de presse kuma ba minu fora ola mba fe kawo kuna foni kuma ba ko kuma ba fola e muye o e Conseil national de transition le gouvernement est décret fla de bo novembre kalo kononton katla ka décret numbo journal officiel la novembre kalo tleta o décret nkona la emiye ko Conseil national de transition mugo kemeni mugani keli o de bena sugandi ka ke Conseil national de transition membre aller de bla assemblée non ka charia voter ka gouvernement ka bara contrôler o mugo kemeni mugani keli la ko mugo segi de be sugandi M5 togola aflana ko M5 kanga mugo tani woro de togo blakana CNSP vice-président TNSP président minkera transition vice-président ko ale de bena mugo sugandi o mugo tani woro mimbeta ale de bena mugo segi sugandi ku do CNSP la ku do CNT la M5 togo aye décret nous kala ayre dabali bala décret nous mogo min yu sebe kina fo kute sharia do gouvernement yere be marché chogo mina uta do parce que foti chamambe décret nous mais autre problème bay mi ou ko mogo min beta ko tle fla de be duma kuku kana ni ka dossier be o dossier kona la casier judiciaire bal e numéro mi be bo centre la ani koronfe ale be saka casier judiciaire soro tugodi tlefla konna donc o bayira ka fo u ba fe ka mogo minunta udu sugandi ka ban parce que yeki baru ya dome ku ya fu ya mena ku casier judiciaire labe donc abena ke comme président sigili premier ministre sigili ani gouvernement sigili ou yanto munumunu la ja ou ya belabe kanto munumunu ni réunion la ou ka listibo ou kuma ko de M5 la katla ka jate na yeli simblaka mo tani u boro ulu de bena segelike ubu wele kelen ka kuma nuye u dana ya be mo min na tara sentela min kadiyo bodeke nous et mi fa be voter nous ko mi manya atevo abe voter contre la ba fe ko bo de sugandi kata nous et sente la abe M5 togola mais en réalité ou de sugandi ankuma ko lu nyana kante politique do amena la kete moluka donc anko kan se ka tokoti aflana ni jatmineke yelema ire kana malikono M5 de akeleke soldat su yere na fu ku ya dafat au nana min dafa mi ya tigiyere abe na place tlatla awe mugani flade di sodasuma ko tlatla saba asabana ka di M5 ma ya do te bonyatala foitala antiseka bara shike sente kon parce que mo hakemi mbambulu seka décision yalama katlaga munjate classe politique be parti keme fla ni bina ni debe Mali kono ko mo tani kelen de du parti mumbe o bedla la pour que parti bla nyona nous na fu ku bena ata parti bena nyo bla nyona donc classe politique fara ka M5 fara kanani sama samali ni fitene M5 ni classe politique kono pour que ka daele min ka di ko ke Mali
ko kan koni amma fo ku ka yelema ka ke itugola parce que fangan korobe to ga barake ni to ga mi wodi law an se ka soma donc anko M5 sentala bi en tout cas tant que condition me yelema antala ante mo to di ay kankari da fana M5 militant be ka kankari da transition autorité mo na tara atara to ayre to la amata M5 mo shika ni do yan ka ko le M5 dia kala an ya do ku M5 mo chaman démarché ku buta ku de santé kon pour ka M5 jam uye mo minun démarché ku ma kulu sentala tant que amateme comité stratégique fait kulu sentala antla ka fo ku ye dogama min ke classe politique bela syndicat bela société civile bela o de kama ambe wele bla bey malikanu be mo tous les patriotes ibe parti là ibe syndicat ibe association là ambe ka ñoon soro kan tege di ñooma ka Mali démocratie ani Mali république ko so parce que anye bim mina o may Mali ma o may Mali l'armée ma nalo hakili bala utukalo tani segi le 18 août yelema kara domina una ni sigitele la ka fukube transition civile transition politique civile ça veut dire que fangam bena di civil de ma kamali jo parce que jamana marali c'est une affaire de politique c'est normal une soldat suka ben ka barake tla kana M5 ka meeting la utukalo mugani kele le 21 août 2020 ka fukulu na M5 ka kele dafa aw nana M5 ka kele dafa aw ko kamena transition civile anana muye sisa président o soldat sidi mi be retraite a yere ya fo ko gelia te président de la transition encore que banda gelia te anini ancho nu ku ya fa ku ba fikata mangan kunte doal mais o ya ta les soldat sidi vice président et soldat sidi ministère baw be soldat sidi ministère to soldat sou balman ou tanti ou tonton ou cousin ou le débat. Donc, le gouvernement est requérant. Moi, je vais aye ma famille d'abord qu'elle est. Si ça anana nos familles d'abord. Donc, akera soldat sous kafan. Pour que dafa, ou bena CNT Assemblée nationale. Bien encore mon chima délicat. Ko soldat sous bena Assemblée dirigée. Finitivement. Ote yoroshila. Hali soldats suka fangan kono les régimes militaires dans les années 70-80 mo shima delika ko soldats be assemblée présidée afrana jamana be galeala la kana balia be yoro bela hali farabu hali sebu kumate centre du nord soldats ole bu kata keleke ka gouvernement jagwa malion togola ka kelemina duma ukata keleke kam ka la kana sabati mal ube kelela ka politique place de occuper anko kama keleke ama fo yelema ka ken kama donc hakilina mi be malion la ka yelema ke mal ani hakilina be CNSP nyemo la utekeli donc okuma baw de fora o de ni antla ka fo ne re kumata ka segi ko doka ka fo ka malion hakili jigi ola M5 Assemblée générale qui octobre kalo mugani nani 24 octobre 2020 kuma ba minu fora la mbe seguka anko transition en dendudu anta toy akata filla Mali be se ka lumulamba me anta do Mali kabi donc jagwa ambe transition mine na bulu ka sama na tisira nyuman ka kana sira nyuman ka ambo baradela mo dama wu kerefe mimbe tegrefu mimbu to nyuman fo numbe ku tromper o de fora ibeka fanaye ambora le 5 juin 2020 diplomate de tarafe ale de afan ka faye président mo minum bora fleni iku wele akasika kuma akama ko mo tuko we malankolondi we ministry
kɔrɔw ani alimami min bɛ fanga ɲini mɔgɔ si a kuma n'u ye parce que n'i ma kuma n'u ye jamana bɛ se ka tiɲɛ a ko k'ale tɛ kuma ni mɔgɔ si min bɔra la bɛɛ y'a ye o mɔgɔ sugu kelen de bɛ CNSP ni gouvernement de transition ni président de transition kɛrɛfɛ u bɛɛ ka kuma ɲuman fɔ k'u fasada ko ka ɲi k'a ye nin kɛ a ye nin kɛ dɔw yɛrɛ fɔ k'u ka sariya ta ka grève interdit an kuma k'u kɔlɔsi o mɔgɔ sugu la transition in an t'a fɛ a ka tiɲɛ an b'a fɛ k'u dɛmɛ mais dɛmɛ in a kan ka kɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ ye mun ye mɔgɔ minnu sara le 10, 11, 12 juillet an ka martyrs mɔgɔ minnu y'u faga min ye ordre di n'u ka complice tant k'u ma minɛ ka juger an tɛ sɔn lutte contre la corruption mɔgɔ minnu ye armée ka wari détourné min kɛra sababu ye kɛlɛminɛnw tɛ di an ka soldats ma k'a sɔrɔ la loi d'orientation de programmation militaire milliard ba kelen milliard 300 ani milliard 30 o dira ma kɛlɛminɛnw tɛ soldats bolo avion tɛ hélicoptère tɛ mɔgɔ minnu y'o wari détourné u kan ka minɛ ka juger a sabanan kɛlɛ in wulila ka sababu kɛra mun ye élection législative choyeli kɛra o élection la réforme kan ka kɛ pour que élection wɛrɛ n'a bɛ kɛ ni président bɛ sigi a ka sigi gɛlɛya kan an tɛ sɔn tuguni namara ka kɛ ka mɔgɔ sigi maliyɛn kunna maliyɛn tɛ min fɛ kumaba minnu fɔra o de ye nin lakana fana o ka sinsin Mali kɔnɔ u ka baara kɛ lakana ka se Mali kɔnɔ ka Mali intégrité territoriale ani Mali souveraineté k'o segin a ma kumaba minnu o de ye changement yɛrɛ ka service baw Assemblée nationale président de la République primature institution ninnu bɛɛ wari min dir'u ma wari in tiɲɛna cogo min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ani service baw o de ye lutte contre la corruption n'u y'o kɛ an bɛ tɛgɛrɛ f'u ye ne ye fɛn minnu fɔ n'u m'u kɛ an tɛ se ka sɔn u ka jamana mara ma donc kumaba minnu fɔra u y'u rappeler mɔgɔw hakili ka jigin u la n tilala ka min fara a kan ko an ɲɛ bɛ kow la waati dama dama an jɔrɔlen don parce que an fangankɔrɔ bɛ ka baara kɛ ni cogoya min an ɲɛ b'a la o de bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni miseliya u tilala président kɔrɔ tile la ka hélicoptère kolo yira maliyɛnw na k'a fɔ k'u ye kɛlɛminɛnw san wari caman bɔra wari bɔra ka hélicoptère 6 san wari bɔra ka avion 6 san ja nan'a ye hélicoptère kɔrɔ 2 d'occasion avion au lieu k'a ka kɛ 6 avion 4 de nana a 4 fana se ka baara kɛ k'a sɔrɔ publicité kun kɛra télé la maliyɛnw bɛɛ y'a ye bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ an ɲɛ b'a la o baara sugu de bɛ kɛ sigi ka na miseliya la dɔgɔkun tɛmɛnen an ye président de la transition ye vérificateur général taara ka rapport 2020 d'a ma fo président ye kuma ɲumanw de fɔ ko le Mali ou la porte ni mɔgɔ min tɛ Mali fɛ a ka bɔ gouvernement la k'a fɔ premier ministre k'a bɛ dossier in bila ka taa fɛ lundi bɛ a ka di jugement mɔgɔ min ye wari détourné o ka minɛ bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ M5 nana sɛgɛsɛgɛli kɛ ja o ye propagande de o ye kuma ka maliyɛnw nisɔndiya parce que o rapport kelen vérificateur kun y'a di IBK ma kabini mars 2020 kabini IBK ma bi IBK y'o rapport di justice ma justice bɛ ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ minnu kan ka minɛ u minɛna dɔw yɛrɛ bɛ kaso la donc u bɛna kɛ sisan comme olu bɛ lutte contre la corruption la k'a fɔ ko rapport dira président de la transition ma sisan k'a sɔrɔ o ye kuma fu de ye o rapport dira mɛnna au lieu ka corrupteur baw minnu ye l'armée ka wari suɲɛ minnu ye service baw ka wari suɲɛ au lieu ko rapport bɔ k'a di justice ma rapport kɔrɔlen de bɛna bɔ k'a kuma fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ ka hakili suɲɛ kuma kɛ télé la donc ne y'a fɔ président de la transition ma a k'a mɛn u bɛ ka tromper u bɛ kun bɛ ka IBK tromper cogo min na u bɛ k'ale fana tromper nin cogo la parce que o ye rapport kɔrɔ de an ɲɛ bɛ min na tuguni vice président de la transition tɔgɔ min b'a la u y'a fɔ ko soldats de don ko force spéciale
farabugu minene do hali sisa kele be yoro la mogo be ka faga anye bala be ka forage de di camp militaire mais ota ka bareyo service social de l'armée be ni wari be gouvernement wari be ka duma ka jo parce que ale ka poche wari te gouvernement ka wari do donc obe méthode correcte o ka mogo hakili chwe ka mogo ni soja pour que o ka se affaire pour que ka togo soro forage côté ou ka keleke ka lafiya la sigi mali donc méthode correcte min kumbe ke o de ni hakili chwe kuma ani propagande o de kama ko ki ibika tarami be ka kafanga be halsisa donc ye kuma baw funo de ntla ka kuma were fo antulo bala siso ba fo dugu kono ko ba fe soda ku kacha CNT la ko parce ba fe ka sharia voter ka do fara soda suka saraka o be fu de hakli chuen kuma do soda suka fara assemblée te do fara kan gouvernement be do fara kan gouvernement du bubu o ba fe ka fara ka na tara assemblée la o ba voter droit foi ma delika nyini soda suka intérêt fait gouvernement la ni malien be ma voter hali opposition ba voter donc o te problème ni ou be problème fou de créer ka fokul be solution nyala ka soro problème ti kuma rebe mogo do dasita ko M5 wule lo ke M5 be armée contre la mba fe ka atfo soda su be kan laje ka me M5 ti armée contre la kunu attaque contre la bi attaque contre la Syrie parce que fanga shit se kasiki ki be jamana bara nini armée tebe ni ay mali rek nyana ne be delikafu fanga minu e jamana maraka bini 80 tonnes ou ye l'armée jamfa o de yake tieni be jamana ko utla ka foko be barmina on sanka di armée ma wari duru mo yo fara armée yo fani détourner donc an se ka bla armée contre la ay rek ko CNSP félicité yelema kera le 18 août armée be pour faralen do ka fokulu sona pourquoi parce que armée ni peuple ou hakina ikele armée kumba don gelea mi be peuple ka a victime folo e armée de uli de ka kelemina wari de be juin kubla kata safu donc armée be kum farala ka CNSP demain ka fo kul sonam o de yake tous les corps de l'armée farala nyonka d'une façon générale aya fo CNSP kuli la branche politique du changement dans l'armée comme M5 est branche politique dans la société o de kama ya foué ay rencontre c'est parce que vous êtes politique o de kama abe ordre du général ma abe général nommé notre abe colonel depuis quand dans l'armée colonel c'est ordre du général ma colonel c'est général nommé parce que vous êtes l'aile politique du changement donc abe politique barade là mais ubeka minke bi utaki armée tokola ubake uriet tokola parce que ubeka bara minke ka tokotne jamana kono ka population bla ou contre la c'est comme si population bla l'endo armée contre la population c'est ka bla ka armée contre la ube bara minke ube jamfa mina ube shueni kuma min hakili shuen kuma la ube propagande mila ubaka uyere tokola utaki armée tokola donc armée moko shikana na fo ko ambe armée contre anti armée contre la bi anti armée contre la Chine ambe ka kien de fouille ube bara mina otuka baraye ube bara mina o de bena l'armée re toko kien peuple bulu andun to fait donc ayi kuma ba minu fo de ni ka fouiller ou ka segi ko transition anta fait anta to akatien ou ka segi ko uli ni M5 ka segi ka kuma baraka nga ke tugo mina pour que yelema ka do jamana kono malion sara yelema minku o ka se ka ke an yo kuma de fo mogo minu mbuko ka tegere fouiller ka fo ku yo tedi o yu dugudi donc kuma ba minu fora de ni kuma fe ka M5 militon bella donia ka malion bella donia ka maliu tiru la donia be ka don an hakilina yimu an ba fe malion be ka faranyon ay wele bla mali patriote be ibe M5 la o ibe parti were la ibe syndicat la ibe société civile la be ka faranyon ka changement malion be changement mingini anga jagwa changement ka walia akasira so ayo kuma de fo kuma ko de fawe o kuma ifara mba fe CNSP ni mo ka lame gouvernement ka lame président ka lame mo ko shika no blasira juguka parce que malion tina soma hakito bala sadela